آمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا جعل لكل شيء سببا. الحمد لله حمدا كثيرا. الحمد لله رب العالمين الذي قال في محكم تنزيله يسألون أيان يوم القيامة فإذا بلغ البصر وكشف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لو وزر إلى ربك يومئذ مستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معذرا كلا بل تحبون الآخرة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ نادرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاخرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. الحمد لله رب العالمين. عن معاذ بن جبل أنه قال قلت للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله أخبريني عن قوله تعالى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا فبكي عليه الصلاة والسلام حتى ابتلت ثيابه من دموع عينيه فقال يا معاذ سألتني عن أمر عظيم تحشر أمتي على 12 صنفا. الحمد لله رب العالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. بدو تناني لين كوفي الله سبحانه وتعالى فك وشتنا ترم aman sisini ala tɔgɔ barikama ye Allah subhanahu wa ta'ala ama tanu ka barika da ka marhaba ni jɔyɔrɔ in an jɔli ye ni jɔyɔrɔ in na bi n'a y'a ye an bɛ aw ɲɛma bi ni jɔyɔrɔ in na o ye an ka imam diɲɛ ko o ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ o de ka di Ala o tuma a y'a laɲini wana ne ka jɔ mɔgɔw kutuba de yira o siratigɛ la bi a ka gɛrɛbu kɛ ni Ala sɔnna ale jɔlen bɛ aw ɲɛma o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ Ala tanu ka Ala barika da Ala min ni a kumana a ka kitabu kɔnɔ n'o ye kuranaba ye kuranna min ni a y'o jigi Alakira Muhamadu Mustafa ka sallallahu alaihi wa sallama san 20 ani dɔɔni kɔnɔna na o san 20 ni dɔɔni kɔnɔna na aya o aya n'a bɛ kuranna kɔnɔ sura o sura n'a bɛ kuranna kɔnɔ kuranna harfu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen jigira ka bɛn o san 20 ani dɔɔni ma dɔw ko san 23 o tuma na o san 23 kɔnɔna na an bɛ ka kuranna min kala bi a bɛɛ lajɛlen de jigira an ka Muhamadu Mustafa ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nka Allah subhanahu wa ta'ala a ye kuranna jigi kun kelen a ko Ala kirama kuranna kɔnɔ a ko Muhammadu wa ma arsalinaka illa rahmatan lil alamin a ko Muhammadu ne ma i ci foyi kama ne ma e Muhammadu ci foyi kama fo n'a kɛra kana hinɛ cɛri n ka diɲɛw kɔnɔ n ka dugukolow kɔnɔ diɲɛ ka ca jiriw ka diɲɛ bɛ yen fɛn ɲɛnamaninw ka diɲɛ bɛ yen didenw ka diɲɛ bɛ yen wa adamadenw yɛrɛ fɛ Alakira cira de kana hinɛ ani makari kana cɛri ni danfɛn ninnu bɛɛ lajɛlen n'o de ye kana ni silamɛya diinɛ ye diinɛ min ni makari diinɛ don diinɛ min ni ɲɔgɔnminɛ diinɛ don diinɛ min ni ɲɔgɔn bilasira diinɛ don o siratigɛ la Allah subhanahu wa ta'ala a kumana a ka kuranaba kɔnɔ tuguni a ye mun fɔ a ko kɛla bal tuhibbuna al-ajila wa tazaruna al-akhirah a ko aw adamadenw
aw bɛ ka fɛn min ɲini bi aw adamadenw bɛ ka giri fɛn min nɔfɛ bi o de ye diɲɛ telimani ye diɲɛ min n'a t'i laban diɲɛ min ni sɔgɔmada a bɛ jate i n'a fɔ ko sɔgɔmada kelen diɲɛ min ni a bɛ jate i n'a fɔ ko wulada kelen diɲɛ min ni a bɛ adamaden nɛgɛ n'a bɛ muminunw nɛgɛ a bɛ alakira mantonw nɛgɛ o tuma o diɲɛ in alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ko an kana tugu diɲɛ kɔ diɲɛ ka teliyaw an kana tugu olu kɔ diɲɛ ka masiriw a ko an kana tugu diɲɛ ka masiriw kɔ n'o kɛra a ko an bɛ yɔrɔ ma janya Ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ na o sigatigɛ la a ko n'an tugura diɲɛ kɔ lahara sira lahara bɛ sɔrɔ ni sira min ye lahara bɛ ɲini ni sira min ye i bɛ taa sɔrɔ an bɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ o sira in na an tɛ o sira in ye fiyewu maa o maa n'i tugura diɲɛ kɔ diɲɛ bɛ adamaden ɲɛ fiyɛ a ti da i ɲɛ fiyɛli dama ma a bɛ tila ka i dusukun fiyɛ ni adamaden ɲɛ fiyɛra i b'i ko ye n'a sɔrɔ i dusukun ma fiyɛ nka ni adamaden dusukun fiyɛra o tuma o y'i ka yeli o ye a nɔgɔyalen i tɛ foyi ye tuguni o tuma an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala kana an kɛ maaw ye minnu tugura diɲɛ kɔ ani diɲɛ ka natamafɛnw kɔ a ko aw ka da la n'i ye jateminɛ kɛ bi fɛn min ni o de bɛ ka an ka diinɛ an ka silamɛw anw de kan ka an jija bi fɛn min bɛ ka an ka silamɛya sɛgɛn bi o de ye an yɛrɛ kɛcogoya o de ye an yɛrɛ cogoya Ala y'a fɔ kuranna kɔnɔ Ala ko aw ni fɛn o fɛn ye aw sɔrɔ adamadenw kabi tɔɔrɔ la a ko aw kana miiri k'a fɔ Ala de y'a kɛ dɛ a yɛrɛ bolo ye min sɛnɛ k'a bila o tuma o de falenna aw ye a bolo ye min da o de falenna a ye wa o jiriden nugura ni tɔnɔ min b'a la a b'o sɔrɔ n'o kɛra tɔɔrɔ ye sa a b'o de sɔrɔ n'o kɛra hɛrɛ ye fana a b'o de sɔrɔ o de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko muminun an bɛɛ lajɛlen ka danfɛ ɲuman ta danfɛ ɲuman bɛnni bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn o bɛ daminɛ kabi duw kɔnɔ kabi i mansa fila olu de bɛ e dan n'o ye danni kɛ o tuma na fɔ o mana falen o bɛ kɛ e fana bɛ tila ka na danni kɛ tuguni o tuma diɲɛ de bugura ta k'a daminɛ an fa adama na fo ka na se fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi o siratigɛ la diɲɛ kirabutigi ko a ko diɲɛ tiɲɛna n'i ye jate minɛ kunun fɛn minnu bɛ yen ni mɔgɔw tun bɛ o yɔrɔ ma janya ka bɔ olu la fɛn minnu ni olu kun tɛ ye kɛnɛ na fiyewu o tumana fɛ olu de kɛra kɛnɛmafɛnw ye bi kojugu yɛrɛ adamadenw t'a dɔn bilen min yɛrɛ ye kojugu ye mɔgɔw t'a dɔn bilen k'a fɔ min yɛrɛ ye koɲuman ye kojugu bɛ k'a kɛ bi hali maaw ti maloya ka kojugu kɛ fɛn min ni adamadenw tun bɛ maloya la fɔlɔ o tumana fɛ bi o bɛɛ lajɛlen maloya o banna alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko n'i ye nin taamasiyɛn ninnu ye o tumana fɛ k'i ka a miiri k'a fɔ de waati dɔ o sera alakira ye waati min fɔ sallallahu alaihi wasallam n'o ye Ala subhanahu wa ta'ala n'a mago bɛna jɔ a ka diɲɛ na ni ka diɲɛ wuli ka a bɔ yen o tuma diɲɛ wuli taamasiyɛnw bi a camanba a ko o de bɛ k'a kɛ dugukolo sanfɛ k'a sɔrɔ o taamasiyɛn ninnu bɛ k'a kɛ Ala kota juguw bɛ k'a kɛ fɛn minnu ni olu kun tɛ bange fiyewu musow ka masiriw n'i ye jateminɛ kɛ bi wallahi i mana don bɔlɔn kɔnɔ bi tuma dɔw la i ni dɔw bɛ bɛn wallahi a bɛ i n'a fɔ i ɲɛ fila ci k'a bɔ i la pour que i kana se ka u ye musow ka masiri minnu ni olu kun ye sutura masiri ye maa wɛrɛ ɲɛ ti da masiri minnu ka muso la fo n'a kɛra a furucɛ ye bi o masiriw de kɛlen don bololafɛnw ye k'a bilo kalamani dɔ la k'a da npogotiginin dɔ kun o bɛ yaala yaala ni a ye n'i ma kunnaja cɛw wɛrɛ olu yɛrɛ bɛ k'a bilo u kun bi ka yaala yaala ni a ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko n'i ye nin fɛn ninnu ye Ala ko ka masiri minnu dogo Ala ko la tubudina zinatakunna a kana ka masiriw bange illa man zahara minha fo ni Ala yɛrɛ ye minnu bange masiri ninnu na a ko n'o tɛ musow a y'a ka masiriw dogo ka se degɛrɛ la k'a fɔ ko hali musow a kana sen cun dugu ma walasa a ka masiri minnu bɛ dugu la olu mankan ka bɔ n'o mankan bɔra a ko o ye fitinɛ ye silamɛya ma n'o mankan bɔra ko o ye fɛn ye silamɛya ma min bɛ kɛ sababu ye ka sitana dɛmɛ k'a ka baara kɛ silamɛw na o siratigɛ la alakira ye nin bɛɛ fɔ wa Ala ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ a ka kuranaba kɔnɔ nka bi n'i ye jateminɛ kɛ anw ka bi diɲɛlaba in na n'i ye jateminɛ kɛ anw ka bi diɲɛ tile in na n baden i jigi bɛ kari i jigi bɛ misɛnya nka a ma tiɲɛ muminun a ye to an k'an janto an ka duw la an ka maraw a ye to an k'an janto o la nin fɛn ninnu a ye to an k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ o la fɛn minnu ni olu ye suturaw ye an ka olu to sutura la n'o kɛra Ala b'an sutura fɛn minnu ni olu kan ka bange an ka olu bange fɛn dɔw bɛ olu tun bɛ feere gindo la nka bi réseau ko in na bi diɲɛlaba télé ko in na o tuma fɛn bɛɛ lajɛlen dara kɛnɛ ma denmisɛnnin fitinin i bolo k'a tɛ min dɔn a b'o dɔn
denmisɛnnin fitinin i bolo k'a tɛ se ka min kɛ a bɛ fɛn kɛ min ka bon ka tɛmɛ o kan n badenw an kan ka jɔrɔ an kan ka siran an kan ka miiri an kan ka taasi ka da la k'a fɔ de fɛn dɔ bɛ ka anw bɛlɛ o fɛn in a bɛ k'an na dɛ wa a tɛna maa si to yen a bɛna taa ni bɛɛ lajɛlen ye san'o don cɛ a ye to an k'an janto an ka maraw la maraw tiɲɛna dɛ n'i y'i sigi k'i miiri bi ka adamadenya taasira lajɛ ka diinɛ lajɛ ka adamadenw lajɛ walahi i b'a dɔn k'a fɔ de adamadenw bɛ ka fɛn min fɔ u da la walahi a t'u kɔnɔ o de la ala ko kuranna kɔnɔ a ko kɛbura makitani indalahi an taqulu ma la tafalun a ko ala tigɛra maa bɛɛ la maa min n'i bɛ fɛn dɔ fɔ i da la k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a waleya kɛbaa ye nin ye kuma gɛlɛn ye dɛ wa nin bɛ k'a munumunu anw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan dɛ o tumana fɛ ala kira fana ko a ko muminu kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyatihi a ko muminu aw bɛɛ ye bagangɛnna ye wa a y'a janto a ka baganw kɛcogo la dɛ u kana fara ka don maa ka foro la i bɛ ka masiriw juguw da denmisɛnnin min kun walima i bɛ ka fɛn juguw da denmisɛnnin min kun a ka yaala n'a ye e bolo ko denmisɛnnin nin kelen de bɛ kungo in sɔrɔ wa denmisɛnnin a bɛna lamɔ sira in kan a bɛna lamɔ sira in kan hali a t'a dɔn k'a fɔ de kojugu yɛrɛ ye nin ye tuguni wa e min y'a bila a la cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw e min y'a bila a la e ka da la k'a fɔ e tɛ siratu tigɛ i b'i jɔ k'i ɲina denmisɛnnin in ka kungo la sabula ala ye denw di an ma an ka u bila sira ɲuman kan nka ni maa min y'i den bila sira jugu kan i ka da la lahara i tɛ siratu tigɛ i b'i jɔ k'i ɲininka i den kungo la dɛ n'a fɔra ko bɛɛ kungo y'i ta ye nka dɔw mara dira dɔw ma a b'i n'a fɔ cɛ fana bɛ ɲininka cogoya min na muso kungo la a b'i n'a fɔ fana dutigi muso ani cɛ aw fila bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka a denw kungo la o tuma a kan k'a jija denw ka u ladabu k'u bila sira ɲuman kan o siratigɛ la alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ka sahababa dɔ bɛ yen don dɔ o nana ɲininka a ko kuranna aya dɔ bɛ yen a bɛ to ka kalan mɔgɔw fɛ a ko alakira yalima kuranna aya in a kɔrɔ bɛ cogo di kuranna aya in bɛ ka mun fɔ e bɛ se ka mun de fɔ an ya kuranna aya in na n'o ye Muazu bunu Jabali ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam tumana min na ni Muazu ye ɲininkali in kɛ alakira kasira a kasira fo a ɲɛji jigira k'a ka fini ɲigi ala n'a kasi bonya kojugu fɛ alakira b'a dɔn fɛn min n'a bɛ lahara alakira b'a dɔn gɛlɛya min n'a bɛ lahara alakira b'a dɔn tɔɔrɔ min n'a bɛ lahara alakira b'a dɔn o de kosɔn alakira kasira a kasira fo k'a ka fini ɲigi a ko sahabakɛ ma i kunkolo kɔrɔta a ko sahabakɛ ma a ko ya Muaz a ko Muazu i ye ne ɲininka kuma bala bi dɛ a ko Muazu i ka da la kuranna aya in bɛ ka fɛn min fɔ n'o de yawma yunfaku fi suri fatatuna afwaja a ko i k'a dɔn kuranna aya in bɛ ka fɛn min fɔ a kɔrɔ ye min ye a ko da la k'a fɔ ne Mamadu mantonw bɛna wuli don dɔ jamakulu 12 u bɛna wuli ka b'u kaburu kɔnɔ ka taa min arasatul jamuhi kɛnɛ n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna taa jɔ yɔrɔ min na adamadenw bɛ jɔ adamadenw jɔlen kɔfɛ o tumana fɛ jinɛw bɛ jɔ olu kɔfɛ olu jɔlen kɔfɛ mɛlɛkɛw bɛ sɔrɔ ka na jɔ olu kɔfɛ sɔfan sɔfan o don tile bɛna jɔ adamadenw kunkolo la sibiri ɲɛ kelen nin don ye don gɛlɛn ye alakira ko a ko nin don a ko ale mandenw de bɛna wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ jamakulu 12 Muazu sigilen kamana gana Muazu ye alakira ɲininka a ko ya Rasulallah a ko o jamakulu ninnu ye jamakulu jumɛnw ye o jamakulu fɔlɔ ye jamakulu jumɛnw ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko yuhsharuna min quburihim a jamakulu fɔlɔ a ko olu bɛ wuli ka b'u kaburu kɔnɔ olu bɛ wuli sen t'olu fɛ bolo t'u fɛ u sen t'a bolo t'a mulukutulama olu bɛ wuli ka b'u kaburu kɔnɔ a dun fɔra ko tasuma bɛ mɔgɔw gɛngɛ ka taa kɛnɛ in kan mɛlɛkɛw ni jinɛw ni adamadenw bɛɛ lajɛlen kolilen kɔfɛ o tuma fɛ tasuma bɛ sɔrɔ ka bila sisan ka adamadenw ni mɛlɛkɛw ni jinɛw ka u gɛngɛ ka kɛ kɛnɛ in kan sen tɛ e min fɛ e bɛ taa cogo di o tuma fɛ olu mulukutulama bɛ bɔ i b'a fɔ ntumu olu b'u kolonkolon yanni arasatul jamuhi kɛnɛ cɛ n'o ye arafatul jamuhi kɛnɛ ye n'o ye maa bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan kɛnɛba min kan n'o ye lahara jɔ dɔ kɛnɛ ye o tuma fɛ olu b'u kolonkolon yanni kɛnɛ in cɛ o yɔrɔ na da bɛɛ ni se kɛra kɛnɛ kan ɲininkali bɛ kɛ maa ninnu na k'u bɛ min a bɛ fɔ ko u ma se dɛ ko karisa bɛ min fa yunadil munadi min khibali rahman o yɔrɔ a bɛna wele jumɛn ta a bɛna fɔ
ako karisa bɛ min u b'a fɔ o ma yan sɔrɔ koyi tasuma y'o dun sira fɛ u b'a fɔ karisa bɛ min o b'a fɔ o ma yan sɔrɔ o dunna o tuma weledala bɛna maaw la kibaruya ka maaw bɔ kunfana a ko haulayi allazina yuzuna jirana fajazauhum wa masiruhum ila nar a ko ninnu de ye mɔgɔw ye minnu tɔgɔ welela sisan n'u ma ye kɛnɛ kan o tuma na fɛ a ye karisa tɔɲɔ a ye karisa tɔɲɔ ko ninnu de ye sigiɲɔgɔn tɔɲɔnaw ye maa minnu ni u ye u sigiɲɔgɔn tɔɲɔ maa minnu ni u ka kumakanw tun bɛ bɔ u ka so kɔnɔ ka t'u sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ maa minnu ka sunɔgɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ kumakan juguw kɛ ka u sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ maa minnu ka bolola hɛrɛ bɛ u sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ maa minnu b'u ka baganw bila n'o bɛ u sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ a ko sigiɲɔgɔn tɔɔrɔlaw olu wuli cogo de ye nin ye lahara jɔ don olu bɛ wuli u sen ta bolon ta u b'u kolonkolon yanni lahara jɔ don kɛnɛ cɛ tasuma bɛ olu dun sira la n badenw a ye to an k'an janto sigiɲɔgɔn ka hakɛ la sigiɲɔgɔn ka hakɛ ka bon dɛ don dɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a sigira a ka sahabaw cɛla a ye sigiɲɔgɔn hakɛ fɔ ka sigiɲɔgɔn hakɛ fɔ ka sigiɲɔgɔn hakɛ fɔ wallahi alakira ka sahaba dɔw ko a jigira olu kɔnɔ ko jaa sigiɲɔgɔn yɛrɛ bɛ se ka sigiɲɔgɔn tiɲɛ ta wa tellement alakira ye sigiɲɔgɔnya hakɛ fɔ k'a gɛlɛya a y'a fɔ k'a gɛlɛya ka se digɛrɛ la ko n'i ye naduman sigi i ka so kɔnɔ n'a kasa y'i ka kogo lata ka taa don i sigiɲɔgɔn ninnu na o tuma na fɛ ko n'i m'o dumuni dɔ d'a ma k'i b'a ka gɛlɛya ka se nin digɛrɛ la o tuma n badenw an k'an janto ninnu na ninnu ye fɛnw ye i bi jɔn na nka lahara fɛn min bɛ adamaden mako sa o ye nin fɛn ninnu de ye an b'a ɲini ala fɛ rabbi ala k'an kisi o la ala subhanahu wa taala jamakulu fɔlɔ minnu n'olu bɛ wuli alakira mantonw na o de ye sigiɲɔgɔn tɔɲɔnaw ye olu bɛɛ bɛ wuli tan ala subhanahu wa taala y'o fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ wali jari zil kurba wa jari junub o tuma na fɛ i kɛrɛfɛ sigiɲɔgɔn suru ani maa minnu ni olu fana olu i nunumɔgɔban suru n'o ye magɛrɛɲamaabaw ye o tuma na fɛ olu bɛɛ lajɛlen b'a la i k'i jija i ka tɔɔrɔ kana se u ma i ka denbaya ka tɔɔrɔ o kana se u ma sigi kɔnɔna na a ka sigi kɛ hɛrɛ ani baden la a ka yafa ɲɔgɔn ma alikɛmalu lillah dafalenya ye ala ta ye nka ni min tɛmɛna a ye o yafa ɲɔgɔn ye ni min tɛmɛna a ye gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka o yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ alakira ye nin de fɔ sallallahu alaihi wasallam an b'a ɲini ala fɛ wasallam a ko jamakulu filanan o ye jamakulu jumɛnw ye a ko olu fana bɛ wuli ka b'u kaburu kɔnɔ yusharuna min quburihim olu bɛ wuli ka b'u kaburu kɔnɔ ala suratul khanazir olu bɛ wuli u jɛfalilama gere falelen don u nu bɔlen don yɔrɔ min na gere falelen don yen nɔ i b'a fɔ gere bɛ falen jɛfalen nu na cogoya min na o tuma u jɛfalilama bɛ wuli si kumabaw olu dalen bɛ u disi kan o tuma na fɛ kukuru ku bɔlen don u la olu fana bɛ wuli ka u ɲɛsin arafatul jamu kɛnɛ ma ni alakira manto dɔw olu fana bɛ wuli ka b'u kaburu kɔnɔ ta ala kɛlen don k'u sogo kulɔ k'u sogo labɛn kabila mun ye jahanama tasuma ka jeni u sogo labɛnlen don kabila nin ye o tuma na fɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ko n'olu taara u bɛ sira fɛ ka taa olu fana ko ɲininkali bɛna kɛ kɛnɛ in kan tuma min na ni maaw sera ye hali bi u ma se o tuma na tasuma fana bɛ olu dun sira fɛ olu ti se tasuma b'olu fana dun u bɛ taa u ka jahanamɛ kɔnɔ ni segera kɛnɛ ka wele ɲininkali bɛna kɛ a ko kariw bɛ min kariw bɛ min karisaw bɛ min karisalakaw ka karisa dun daramanija bɛ min ɲininkali bɛna caya o yɔrɔ na da bɛɛ ala subhanahu wa taala ko min kɛra gindo la ani ko min kɛra bange la ala b'a bɛɛ lajɛlen kalama foyi tɛ dogo ala ma la yakfa alayhi shay foyi tɛ dogo ala subhanahu wa taala la adamaden i mana fɛn o fɛn kɛ a kana k'i kɔnɔ k'i bɛ k'i dogo ala la dɛ ala ɲɛ b'a la ala bɛ fɛn dɔ min bɛ dusukun na sanni i yɛrɛ k'a fɔ dɛ n'i y'a miiri dusukun na ala subhanahu wa taala ɲɛ b'a la o tuma na fɛn badenw kaburu kɔnɔ cogo la a ko weledala fana a bɛna wele kɛ fa yunadil munadi min khibali rahman weledala bɛna wele kɛ a bɛna maaw la kibaruya ɲininkali kɛra maa minnu ko la u bɛ min o tuma na fɛ a b'a fɔ karisa ni karisa olu kɔni u ma kɛnɛ sɔrɔ dɛ u ma kɛnɛ sɔrɔ ninnu de ye mɔgɔw ye haulayi lezina olu de tun kɛra mɔgɔw ye yatahawanuna bisolawati
olu de kun bɛ muge bɔ Ala subhanahu wa ta'ala ka seli waatiw la. Seli waati kuma b'o bolo, seli waati bi se, misiri bi wele k'a sigilen to, a tɛ wuli fiyewu ka seliji ta ka taa bɛn misiri ma abada. Misiri bɛ wele, i tulo bɛ misiri wele kan na, Alakira dun y'o fɔ sallallahu alaihi wa sallam. Misiri bɛ wele, maa min ni a bɛ misiri wele kan mɛn, a ko a bɛ diyagoya i ka taama ka taa misiri sɛgɛrɛ, i ka taa seli misiri kɔnɔ. Nka bi dun an yɛrɛ sisew kɔnɔ, misiri micro daturulen no an sisew la, a bɛ wele ka fɛn bɛɛ kɛ, maa si a ka diinɛ o janfara. Mais muminu fɛn ni baara o baara ni an bɛ k'a kɛ, ni Alakira nacira sallallahu alaihi wa sallam ka na fɔ an ɲɛna an k'a kɛ, an bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ an yɛrɛ ye. An kana miiri k'an bɛ k'a kɛ maa ye dɛ. Silamɛ, i mana misikala zarati ko o ko kɛ, i ka da la k'a fɔ de i bɛna sara a la, lahara jɔ don e kelen pe, e ni maa si tɛ sara a la, i kelen pe de bɛ sara a la. O tumana fɛn badenw, nin ye jamakulu filanan ye minnu bɛ wale u jɛfalilama, olu de ye jamakulu ye minnu tun bɛ u muge bɔ seli waatiw la. Seli waati tɛ dafa, seli yɛrɛ juru bɛ yɛlɛ u la, u bɛ dɔw sara, u tɛ dɔw sara, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni darula ye. Imam Maliki ko ni seli juru yɛlɛla maa o maa la, seli waati tɛmɛna i kan, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni darula ye. Darula el uzri, darula dama tɛ dɛ, el uzri al maqbula, darula min ni sariya b'a minɛ, tiɲɛ yɛrɛ la ni tun ye darula ye. O tumana fɛ ni seli waati juru yɛlɛla k'a sɔrɔ a ma kɛ ni o ye, k'i bɛ jurumu sɔrɔ, jurumu min n'a ka bon kojugu. Maa si tɛ jurumu da dɔn Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ kelen kɔ, o ye seli waati kelen juru yɛlɛlen i la. Mais mɔgɔ joli bɛ yen ni olu ka seli yɛrɛ par hasard n'u ye lansara seli bi, sini seli fana peut-être u b'o sɔrɔ. Comme u bɛ bɔ so sɔgɔmada fɛ, fajiri ni tile bɔra u bɛ fajiri u b'o seli, comme u bɛ bɔ sɔgɔmada fɛ. Dɔw ka seli ye nin de ye par hasard. N badenw, a kana diinɛ kɛ ten, seli waati kelen n'a juru yɛlɛ i la, lahara i tɛ siratu tigɛ fɔ Ala k'i jɔ k'i ɲininka munna a juru yɛlɛla i la, munna i ma seli, walima munna i ma seli a seli waati la. O de la fɔra ko sirati sanfɛ adamaden bɛna seli ɲana, ayiwa i ka baara bɛɛ lajɛlen ɲana, nka n'i ka seli ma ɲa, o kɔrɔ b'a jira i pɛridila a bɛɛ la dɛ. Sabula seli yɛrɛ dira o de kama. A fɔra Alakira ye akimu sɔla, inna sɔla tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. A ko seli jɔ, seli bɛ kɛ sababu ye ka mumini jogo ɲa, ka bɔ kɔngow la ani kojuguw la. Aya, n'a ma maa min jogo ɲa ka bɔ olu la, e ka da la k'a fɔ de a ka gɛlɛ dɛ. O b'a yira k'a fɔ de i ka seli ti k'a minɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, ya Rabbi, Ala ka faamuya ɲuman Ala k'o di an ma. O tumana fɛ ni Ala sɔnna ma, walanda in tɔ don nataw la inshallahu taala an bɛna a tɔ fɔ inshallahu taala ka kɛɲɛ ni waati n'a cogo ye. An b'a ɲini Ala fɛ, juma caman bɛ Ala bolo, Ala ka o jira an na. An ka imam n'o ye imam Musa Siribe Banuwa Musa, o tuma an fana bɛ foli belebeleba di a ma. Ka ɲini Ala fɛ misiri in Ala ka a taa ɲɛfɛ, misiri in Ala ka kɔrɔta di a ma hali bi, misiri in Ala ka kɔrɔta di a ma. Ala yɛrɛ mago bɛ misiri min na, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka misiri in Ala k'a kɛ o misiriw cɛla, Ala k'o kɛ Alakira bonya kosɔn. An ka sekuba a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye Alhaji Sheikh Amadu Siribe, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a dayɔrɔ suma, Ala ka yafa k'a ye, Ala ka saya k'a ye, lafiya ye, Ala k'o kɛ Alakira bonya kosɔn, Ala k'o kɛ Alakirana bonya kosɔn. Sɔli ala rasulillah. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا أولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا أنت خير الرازقين. اللهم ربنا افتح لنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا